Foli ani tanu ni waleɲuman dɔn an b'o di Zikiri Plus filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'a fɔ a y'aw bisimila ka jɛmukan mandi kan, n'o de ye turabu kɛnɛ. Ni Ala sɔnna ma, nin y'an sigilen ye. Professeur, salamu aleykum. Waaleykum salam rahmatulahi taala wa barakatuh. Nin y'an sigilen ye turabu kɛnɛ jɛmukan na. Kosɛbɛ. N bɛ foli kanubagaw bɛɛ lajɛlen. Alhamdulilayi, Sila, n b'i fo fɔlɔ k'i waleɲuman dɔn. O diyara n ye. O kɔfɛ, an bɛ Zikiri Plus kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnama an b'a promoteur fo. O kɔfɛ, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ, n'an donna turabu kɛnɛ kɔnɔ, n'i y'a mɛn jɔnni kunna di, Sababu. i b'a fɔ ko sababu ɲuman. Tiɲɛ don. Professeur bɛ foli kɛ ka taa Bɛlɛdugu. Waati bɛɛ n bɛ Bɛlɛdugu donso fo, n bɛ Jibakungo donso fo, n bɛ Jiborola donso fo. Toujours n tɛ sɛgɛn, n b'a fɔ n ko professeur ko n'a bɛ labɛn kɛ waati o waati ka taa Bɛlɛdugu, donso de b'a fɔ ko mun ka d'a ye. Tiɲɛ don. Nka ko n ye taali min kɛ, k'u ma sɔn foyi la ni mangalani wɔlɔ u ka wɔlɔni n'u ka zuzani, ko n t'a dun tuguni dɛ. Wɔlɔ ni zuzan. Wɔlɔ ni zuzani. Ko siɲɛ wɛrɛ ko Ah, sogo ko n t'a b'a fɛ dɛ, ko ni Bɛlɛdugu donso bɛ ka dɛsɛ, k'u k'a fɔ k'an k'a ɲini Mali donsow fɛ. Professeur ko ko wara de ka d'a ye. Faamuyara? Ni Ala sɔnna. Alhamdulilah. Inshallah. Ok. Bɛɛ lajɛlen foli ka laminɛ, professeur. Foli belebeleba di i yɛrɛ bɛɛ, i yɛrɛ ma. Turabudala bɛɛ fo, a karamɔgɔ n'a kalanden, ko nin y'an sigilen. An ka turabu kɛnɛ na bi, an ye turabuden fila ta, kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Solomana ani Sigi Musa ye. Sanuko, an karamɔgɔ. Alhamdulilah. Sila, fɔlɔ, sanuko baara kɛmɛ kamanagan ko ye moriya fara sumaya kan. Mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲininka ɲininkali kɛ, qu'est-ce que sanuko daluko tiɲɛ bɛ daluko la sanu na? Sira ko maa b'a dɔn dalu bɛ sanu na, mɛ nka sanuko baara dɔ bɛ moriw la, dɔ bɛ sanuko baarakɛlaw la. Yanni an ka don an ka Sulemana masaw ni ko laban kɔnɔna na, an ka nin yɔrɔ détail, o tɛ ko o tɛ maa wɛrɛ ka lakale ye. O ne yɛrɛ jɛɲɔgɔn cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen, a ko n ma ko ani bozomori dɔ jɛra ko ye sanuko ala tɔgɔ dɔ d'a ma, kimiyaw ni ya waarisiw sira kan. Waarisiw karamɔgɔ b'a dɔn kosɛbɛ. Ala tɔgɔ mun bɛ yen, n'i y'a hindu bɔ, a bɛ bɛn sanu yɛrɛ jate ma. Sanu, arabu bɛ sanu de wele ko zahabu. O zahabu, n'i y'a sigi, n'i y'a hindu bɔ, a bɛ bɛn 707 de ma. O 707, o de fana bɛ bɛn ya waarisiw ma. N'i ko ya waarisiw, o bɛ bɛn o ma. Bon, ala tɔgɔ mun bɛ yen, c'est à dire amina, i b'a dɔn n'a ye dugawu kɛ, mɔgɔ t'a fɔ ko amina, dugawu jaabira amina. O amina, n'i y'a hindu bɔ, a bɛ bɛn 101 de ma. Bon, n'i y'o fana gosi dɔgɔkun tile 7 kɔnɔ, o de bɛ sanu jate. Allahu. I b'a dɔn sigɛrɛ ba bɛ sanu na. Sɛgɛrɛ kojugu. Maintenant, a ko ne ma ko professeur, ne ko han, a ko tiɲɛ yɛrɛ la, k'ale yɛrɛ bɛna nin bɔ sanuko baara la. Ne ko a ma n ko mun na k'ale bɛna nin bɔ sanuko baara la? N ko mun na tan? A ko parce que dɔ wɛrɛ tɛ, i bɛ sanu baara adamaden n'u bɛ bɛn mun kan, u bɛ laban k'i janfa. Ko donc i b'a ye k'a kuma ka ca. O kama, a dɔ bɛ moriw la, a dɔ bɛ kiliyanw fana la. Sanuko baara, fo a k'a dɔn k'a fɔ n'a ni karamɔgɔ bɛnna sanuko baara, wa diya ɲɔgɔn ye. Karamɔgɔkɛ, kana fɔ mɔgɔ ma ko n bɛ saga fa, n bɛ misi fa, k'a sɔrɔ i tɛna foyi fa. Tiɲɛ t'a la. N'i y'a kɛ, a bɛ dɔnni barika ban. Allahu. Dɔnni na, dɔnni yɛrɛ tɛ sɔn a ma. E de ye dɔnnibaa ye, e de ye dalutigi ye. N'a ti ɲɛ, wari mun fɔ, i b'o fɔ kiliyan ye. N'a b'a ko, a k'a d'i ma. N'a t'a ko, a ye baara salamaliku bila. Allahu. Ɔ, nka k'a fɔ a ye na ni misi ye, a ye na ni sagaji finman ye, walima jinɛ saga, ɔ, o tigi b'o d'i ma, i bɛ tila ka taa saga dɔ foto ta k'o d'u ma, k'a sɔrɔ dalu ma baara, kisɛ t'a la. Dɔnniba, da i yɛrɛ la k'i ka dalu baara, o ye kelen ye. Filanan, aw sanuko baarakɛlaw, sanu ye dugukolomafɛn ye. Tiɲɛ don. O dugukolomafɛn na, Ala ye fɛn o fɛn da an ka di hadamaden ma, mɛ nka dalu bɛ ko la. Maa mun bɛ Ala deli k'aw ye ka sanu d'aw ma, u k'a dɔn k'a fɔ ko Ala tɔgɔw tɛ kelen ye. Dalu dɔ bɛ yen, n'a tigi y'a baara ka d'a ma, n'a y'a janfa, a cɛ o cɛ bɛ sanu ta, sanu tɛ fɛn dilan a ye. Allahu. An y'o maa caman ye. Maa caman bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ damanda la, karamɔgɔw ye Ala deli baara k'u ye, sanu sɔrɔla, mɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw n'a dɔrɔmɛ kelen tɛ se so. Dɔw yɛrɛ bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ u bɛ na n'a wari ye dɔrɔn, a wari bɛɛ bɛ tiɲɛ, taa cogo foyi t'a la, parce que janfa don. Donc karamɔgɔw ka u tilen, kiliyanw k'u tilen. Sila, sanuko baara zulumaniya bɛ yen. Ne yɛrɛ y'a ye Bɛlɛdugu turabu la. Allahu akbar. Alimagosi kelen kelen. Mɛ cɛkɔrɔba min y'a gindo di, a ko n ma ko n'i y'a kɛ, a saraka ye nin ye. N ko a n k'a ka ɲi. N bɛ dalu in k'a la k'a dɔn k'an t'a baara ba. Allahu akbar. Ale b'a ba baara nama suruku kelen kelen. Suruku fan dɔ de bɛ k'ale la. Allahu. Nka mɛ zulumaniya don. Ayi, n'i y'ale sanuko baara kɛ maa ye, a dama da ye kɛko kelen ye. Nka tiɲɛ, ni n ko zulumaniya don, a kɔ bɛ na mun na, a man ɲi. Allahu akbar. Bon, o kama ni banna, c'est à dire n ma ban dalu kalanni ma, n y'a kalan k'a dɔn, mais a ko ma dalu bi ta, mais n'i y'a baara A saraka ye nin ye. Wa fana b'a la dɛ, n'a baarala cɛw cɛ a sarakati bɛ kɛ ko dɔ ye fana. Karamɔgɔw b'o fɔ a ye, n'aw ɲɛna n'a ye a b'a sara, a b'a baara k'a ye. Donc o kama hali bi maa caman ye kule la dama binna kan, dama dara ta, n m'a fɔ n ka a dɔw ye mathématiquement dama yɛrɛ ka jatew ni mɔgɔw doncogo ye, mais a dɔw fana bɛ yen dalu jugu sira minnu baarala ka kafiriya sira minnu ta ka sanuko ɲini, olu dɔw b'a kɛ. A faamuyara? Donc Sila, Masa Sulemana bɛɛ b'o dɔn, ye masa ye. N'i ko sanu, sanu tun bɛ Sulemana bolo. N'i ko mulukoya, masakɛya, bɛɛ tun bɛ Sulemana bolo. N'i ko sigimusa, sigimuso ye kɔlaba ye. N'i y'a mɛn an bɛna an ye dama sigi, an tɛ ka fara dama na, sanu de ma sɔrɔ. Ni sanu sɔrɔla kuma, a bɛ si dama kɔnɔ. D'accord. Sulemana ale ni sigi, o de ye masaw ni kɔlaba ye. I mago bɛ masaya mun na, Ala ka kɔlaba d'i ma. Maa ka bali ka kɛ miliyɔn 100 sɔrɔ san san san, sanu de bɛ se ka kɛ. A sira mun b'an bolo, o sira in kɔni an n'i bi bɛn a kan, o ye kelen ye. An b'an ka condition f'i ye, parce que maa ye fila de. Hali ne kɛlen ka défi dɔ lancer waati dɔ tɛmɛnen na, maa caman ye ne wele. Dɔw yɛrɛ ye ne wele k'a fɔ ko aa karamɔgɔ, tiɲɛ yɛrɛ la an taara karamɔgɔ karisa fɛ, an taara nin karamɔgɔ nin fɛ, an bɛ wariw minɛ, u y'a dun sanuko la, an ma foyi y'a la. N ko n'i ye dɔnnibaga wele, n'i dan b'a la baara k'a bolo, a ka baara kɛ tiɲɛ kan. Nin na nin défi ni bɛ nin mun lancer nin sanuko baara la, professeur n'i y'a wele, professeur bɛ condition fila de yir'i la. N ka baarakɛ prix ye min ye, n b'o f'i ye. N'i k'i jɛnna n'a ye, i bɛ se, i b'a condition payer. N'i y'a condition sara, n bɛ n ka dama, n bɛ n ka sanuko baara in n b'a kɛ ka d'i ma, n bɛ n ka délai d'i ma. Bamananw ko ko dɛsɛbaatɔ de bɛ kasi fa tiɲɛ nɔfɛ. N bɛ n ka condition d'i ma, n bɛ n ka délai d'i ma dama kan. N'i y'a baara, hakili la an kan ka mun don an ka fɛn kɔnɔ, i b'o sɔrɔ. N'i y'o sɔrɔ, i ka fɛn tɛ n fɛ, n ka fɛn t'i fɛ, parce que n'i y'a condition f'i ye, i y'o rempli. A ma condition filanan, walima a professeur an k'a kɛ, n'an y'a kɛ i ka baara kɛ, ni baara kɛra n'a sɔrɔla, an b'a tila fila ye. I ta ye nin ye, n ta ye nin ye. Ɔ n bɛ se k'o fana kɛ dɛ. Nka n'a kɛra janfa ko bɔra a la, ko Bɛlɛdugu donso ye fɛn fɔ n ye. Wala bamananw ye fɛn dɔ jira n na. Ɔ n'i ye janfa kɛ, a bɛ dan o don kelen ma. Ɔ i bɛ tila ka na professeur fɛ yen tuguni. Cɛ minnu bɛ dɛsɛ ka maa déplacer, an hakili la donso ye fɛn caman jira n na sa. N ko n'i ko falajɛ, n'i ko ko jibakun, cɛkɔrɔba ye ko dɔ jira n na o sira kan. Donc o kama an b'o fɔ mɔgɔw ye bagabaga ko cɛ mɛn kan k'a fɔ bɛɛ bɛɛ k'a dɔn. N'an ni bɛnna la, an b'an ka condition rempli ye. N'i ye i yɛrɛ y'a dɔn nin sira fila mun ka kan, donc an bɛ don o kɔnɔ ka baara kɛ. Donc a défi lancé ra. Ni mun da b'a yɛrɛ la, professeur wele, professeur fana sɔn b'a yɛrɛ ye. Ni Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna ma. A tɛ tɛmɛ o kan, professeur, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i ka baara ye dama baara ye, professeur ko k'a ye défi lancé. Ɔ e ko k'i ye ko bɛɛ kɛ sa, k'i ma sanu sɔrɔ, k'i ye baara sugu bɛɛ kɛ, e ma sanu sɔrɔ. Bamananw ko ten, ni maa min ko n kun kalannen don, a ma se walayi bila la. E k'a kɔrɔbɔ dɔrɔn, i k'a lajɛ, condition fila de olu de bɛ f'i ye, bɛnkan de don. A tɛ fɔ f'i ka nin kɛ walima f'i ka nin kɛ. Professeur k'a défi de lancé. E min ko tiɲɛ yɛrɛ tɛ sanuko baara la, a wele dɔrɔn a ka nɛgɛjuru sira la, n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Ɔ ni tiɲɛ b'a la, ni tiɲɛ t'a la, an n'o fɔ ɲɔgɔn ye. Minnu bɛ Mali kɔ kan, aw bɛ indicatif kɛ 00 223 77 18 13 94. N'i y'o ko ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, n'Ala sɔnna ma. Ni ne tun b'an bolo bi, an ka turabu kɛnɛ jɛmukan na, professeur i bɛ dugawu k'an ye, n'Ala sɔnna. أما فاللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.